Ambalima Mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de seli min bɛna se aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usumani Eriki Jakite dɔgɔkun b'a daminɛ bi tɛnɛn na marisi kalo tile 6 ka taa bila karidon na marisi kalo tile 12 dolo jate la an bɛ fonɛnɛ kalo sabanan tile 15 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila fonɛnɛ kalo sabanan tile 21 na o b'a yira k'a fɔ doloba min nɔrɔ barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de ye burujuso 12nan mɔgɔw ka dolo ye ni o ye poisson ye poisson nɔrɔ de barikalen don nin wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ doloba fila o nɔrɔ o barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o ye doloba fila jɔn ye o ye fintɔn ale ni libanti nin doloba fila nɔrɔ mana ɲagami ɲɔgɔn na ka ɲɛsin adamadenw ma a bɛ mun de fɔ a b'a yira k'a fɔ nin wagati in na mɔgɔw ka ko bɛna sumaya kosɛbɛ layidukanw olu tɛna bɔ a sira ma i n'a fɔ mɔgɔw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na fo ka taa se lagosiw ma nin wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ su ale ni tile o janya bɛ cogo di a b'a yira k'a fɔ su janya ye ɛri 13 ani miniti 45 tile janya o ye ɛri 10 ale ni miniti 15 o kɔrɔ b'a yira danfara min bɛ su ni tile cɛ o kɔrɔ b'a yira su ka jan ni tile ni ɛri 3 de an bɛ wagati min na ko sisan nɔ o b'a yira k'a fɔ tile bɛn ka di ka tɛmɛ su ka jan ni tile ni ɛri 3 ale ni miniti 30 ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaruya la cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ninsodenw funteni kalo fɔlɔdenw beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛ nafolo minnu nɔfɛ ani aw bɛ garisɛgɛ minnu nɔfɛ k'olu ko bɛna munumunu kosɛbɛ olu tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hali ni layidukan t'a la aw ye o layidukan ninnu ko bɛ to munumunu na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma o b'a yira k'a fɔ aw ka wulikajɔw k'o kɛ aw tagamabere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw ka sɔrɔ o nɔfɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye laɲini minnu ni aw b'a ɲinina aw bɛ se k'olu sɔrɔ teliya kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ garisɛgɛ dolo Jupiter ale ni Venus n'o ye jarabi dolo ye ninnu bɛ u ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma o b'a yira k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ ka wulikajɔw kɛ aw ka garisɛgɛw nɔfɛ o b'a kɛ sababu ye garisɛgɛ ninnu bɛ se ka sabati ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ garisɛgɛ ko a bɛna kibaruyaw mɛn a b'a fɛ a ka kɛ cogoya minnu na a ka gɛlɛn a ka kɛ ten nɔ ni aw y'aw sigi k'aw bolo fila d'aw sen kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔ ka di aw ye kosɛbɛ nka aw b'a fɛ aw ka laɲiniw ka sabati cogoya min na o tɛna kɛ aw sago ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana dusubɔko caman olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ni mɔgɔ bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na aw ka se aw dusuw la kamasɔrɔ dalaɲini ko olu caman talen don ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ garisɛgɛ kan garisɛgɛ bɔtaw olu fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ ka hakilinaw bɛ se ka kɛ sababu ye ka jigisigi walew ani hakilisigiw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka wulikajɔw a n'aw ka teliyaw aw mana ko labɛn cogo o cogo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a tɛna kɛ aw sago ye i n'a fɔ aw bɛ ka a laɲini cogoya min na o b'a yira k'a fɔ halisa aw ka dɔ fara aw ka cɛsiriw kan musakaw dépenses olu bɛ se ka na cun aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dépenses minnu tɛ aw yɛrɛ ka dépenses ye mɔgɔ wɛrɛ dépenses olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw fɛgɛya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ aw bɛna bɔli o bɔli kɛ wariko ta fanfɛ sɔrɔ ta fanfɛla la fo aw ka jateminɛba kɛ yanni aw ka kasabiw bɔ n'o tɛ aw bɛ se ka k'aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukan minnu bɛna ta aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka gɛlɛn olu ka bɔ a sira ma i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na
a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun basigi bɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka aw bɛna dɔgɔkun minɛ cogoya min na, aw bɛna dɔgɔkun ta ni hakilina min ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, o de bɛna kɛ sababu ye ni aw yɛrɛ bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye. A b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ wagati aw ka se ka jateminɛw banba ka ɲɛ kosɛbɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔw cɛ. Dɔgɔkun bɛ taa se camancɛ la wagati min na aw bɛ minɛ cogo sɔrɔ dɔgɔkun yɛrɛ taabolo la, kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa a b'a yira k'a fɔ wulikajɔ bɛ mɔgɔ minnu kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw bɛna se ka kunkɔrɔta sɔrɔ aw ka wulikajɔw la, siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. O b'a yira k'a fɔ fana aw kana saliya k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, aw bɛ se ka a tɛgɛ da ka sɔrɔ caman kan, sɔrɔ minnu ye sɔrɔ kɔrɔw ye minnu kuma fɔla ka tɛmɛ don tɛmɛnenw kɔnɔna na. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion, samiya kalo 2nan denw. Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bana min fanga ka bon aw ka sira kan, gɛlɛyaw olu bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka gɛlɛya ninnu sababu bɛɛ aw yɛrɛbakun ye, kamasɔrɔ aw ka yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon, bɔta de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan. A b'a yira k'a fɔ aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la, aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka sɔrɔ ninnu bɛɛ yɛrɛkɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sabatilen tɛ ka ɲɛsin aw ma, wa fariganw olu aw bɛ se ka aw sigi ni fariganw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. O b'a yira k'a fɔ aw ka wulikajɔw, gɛlɛya bɛ aw ka wulikajɔw sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun ɲuman ye ka ɲɛsin aw ma. Ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ nafama aw k'a bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ, kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew, dimisodenw, samiya kalo 3nan denw. Viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu siraw dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma, nka aw yɛrɛ ka kan ka aw jija de ka se ka baara kɛ layidukan min bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, olu bɛ se ka bɔ a sira ma cogoya min na. O la i bɛna ye k'a fɔ sɔrɔ wɛrɛw bɛna u kunda aw kan nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na, nka layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ minnu ye bololabaarakɛla ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, en tant que layidukan ninnu ma bɔ a sira ma, aw ma mɔgɔw ka layidukanw bɔ a sira ma, i b'a ye gɛlɛya bɛ don aw ka sɔrɔ kurako la. O b'a yira k'a fɔ aw ka sɔrɔ a bɛ aw yɛrɛ bolo fila kɔnɔna na. Ni aw ye wulikajɔw kɛ ka se ka cikan min bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'olu bɔ a sira ma, sɔrɔ kuraw olu bɛ se ka na, kamasɔrɔ lune min ye kalo ye, kalo b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ le 6 mars ka taa se fo le 8 mars ma. O b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛw ka taa se fo dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma, olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Aw hinɛ na se ka mɔgɔw minɛ ka se ka kunkɔrɔta ɲɛsin aw ma, nka a tɛ taa aw yɛrɛ ka timinandiyaw kɔ, a tɛ taa aw yɛrɛ ka wulikajɔw kɔ. Nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw, kawula kalo fɔlɔ denw. Balansiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Yɛrɛkɛliw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw bɛna aw jigi sɛmɛ mɔgɔ minnu na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, olu caman bɛna bɔ aw jigiya kɔrɔ. O b'a yira k'a fɔ fo aw ka aw jigi da aw yɛrɛbakun kan. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ dɔgɔkun kɔnɔna na ka dɔgɔkun nɔgɔya aw bolo. Nka ni aw y'aw jigi da mɔgɔw kan dɔrɔn i b'a ye gɛlɛya bɛ se ka na aw ka siraw kan. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Kalo ale bɛ a ɲɛ ɲuman kan aw ka so jeudi don marisi kalo tile 9. O b'a yira k'a fɔ jeudi aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la. Wasaw olu bɛ se ka ɲɛsin aw ma, mɔgɔ minnu bɛ se ka ɲɛsin aw ma o wagati in kɔnɔna na. A mɔgɔ ninnu bɛ se ka kɛ mɔgɔ nafamaw ye. Don dɔw la o bɛ se ka na aw nafa aw yɛrɛ ka wulikajɔw la ani aw ka hakilinaw la. Yɛrɛkɛli o de fanga ka bon. Donc o b'a yira k'a fɔ aw bɛna musaka minnu kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw ka hakili to aw ka musaka kɛtaw la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibisodenw. Mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, kawula kalo 2nan. Scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bɛnkanw
ani dɔnbaga ye mɔgɔ kura ye olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bɔta o fana fanga ka ca kosɛbɛ aw fan fɛ ka tɛmɛ donta kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigi o bɛ aw ye aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kuma caman o bɛna se ka fɔ aw ye ka se ka kɛ sababu ye kuma minnu bɛna fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukura dɔw don aw la wa kuma minnu fana bɛ fɔ aw ye a kuma ninnu bɛɛ ti kɛ sababu ye ka ɲɛsin aw ma i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu ni u bɛna u jigi da aw kan mɔgɔ minnu ni u bɛna u jigi da aw yɛrɛ ka sɔrɔw kan olu caman ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw fana ka kɛ jateminɛlikɛlaw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw ka wasaw ani aw ka laɲiniw olu caman na se ka sabati ka se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma o b'a yira k'a fɔ aw ka dɔgɔkun daminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ jateminɛw ale ni baara ɲumanw na dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a bɛna se ka wasaw sɔrɔ ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 la siraso denw dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wasaw olu tɛ aw ka fanfɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na dusukasiw olu bolo dalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛna wulikajɔ fɛn fɛn kɛ ni aw ma jaabi ɲuman sɔrɔ a la olu kana bali aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma fariganw olu ɲɛsinnen don aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kan ka se ka aw basigi ka sigi yɔrɔnin kelen kamasɔrɔ kuma minnu bɛna fɔ aw ye kunnafoniw olu siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la garisɛgɛ siraw olu datugulen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw dalakan olu barikalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw dalakan bɛ se ka fanga wasa min lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka fanga tɛna se ka olu lase aw ma wa nin dɔgɔkun kɔnɔna na hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw olu fiɲɛw bɛna bɔ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun bɛ se ka gɛlɛya aw bolo fo n'o kɛla aw yɛrɛ ka wulikajɔ ani aw ka miiriyaw n'aw ka ko kɛcogoyaw ye kamasɔrɔ aw dalakanw olu bɛ se ka nafaba lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka donta o fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ nka aw dalakan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasaw lase aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun kɔnɔna na mankanw ani futinɛko olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na fo aw ka se aw dusuw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa a b'a yira k'a fɔ fo aw ka dɛmɛw ka ɲɛsin mɔgɔw ma fana o de bɛ se ka kɛ sababu ye wasa min ani garisɛgɛ min ni a b'o ɲinina dɔgɔkun kɔnɔna na ni sɔrɔ min n'a b'o ɲinina dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka dɛmɛw ka ɲɛsin mɔgɔw ma farikolo yɛrɛ la dɛmɛ bɛɛ tɛ waribɔ dɛmɛ ye dɛmɛ dɔw ye hakilina ɲuman dɛmɛw ye ani ka mɔgɔ dɛmɛ i se yɛrɛ la farikolo yɛrɛ la a ka baara la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasaw ni kunkɔrɔta lase aw ma n'o tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na futinɛko olu ɲɛsinnen don aw ma fɛn min bɛ tali kɛ mankanw ale ni kuma camanw kan a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se aw dusu la kamasɔrɔ kuma minnu bɛna fɔ aw ye ani mɔgɔ minnu bɛna ɲɛsin aw ma o bɛ se ka dusubɔ ko caman ta ka aw sɛgɛrɛ nka ni aw y'aw yɛrɛ minɛ ka se aw dusu la dɔgɔkun wasa aw bɛna o sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la mɔgɔ minnu bɛ se aw ma fo aw ka se aw dusu la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ hakilisigi bɛ aw ye sira caman kan hali n'a sɔrɔla donta o fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma hakilisigi bɛ aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye fana nin dɔgɔkun kɔnɔna na cɛsiri min ni aw b'a la nin dɔgɔkun kɔnɔna na o bɛna se ka kɛ sababu ye wasaw ale ni hakilisigiw ni kunkɔrɔtaw ka se ka olu lase aw ma sira caman fɛ wa maa wɛrɛw na se ka ɲɛbɔ aw fɛ ka sababu kɛ aw ka cɛsiri ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na
cɛsiri min ni aw b'a kan ka kɛ ni wagati in na aw bɛ se ka kɛ sababu ye don nataw kɔnɔna na ka jigisigi wale caman k'olu ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw ka baara kɛlen kɔrɔlen dɔw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw nafa ka nafa lase aw ma ka yɛlɛda lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye n balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛn na ni o bɛ bɛn marisi kalo tile 6 ma ka taa bila fo karidon na marisi kalo tile 12 ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye halisa ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin dɔgɔkun nin wagati in na halisa safinɛw bɛ an bolo siritigɛ safinɛ mandiya ale ni ka se ka i lakana ka bɔ juguya walew ma o bɛɛ lajɛlen bɛ safinɛ kelen na nka safinɛ in a tɛ sɔrɔ ni i yɛrɛ ka sin n'i t'i ka sin dɔn walima n'i t'i bange wagatiw dɔn kamasɔrɔ a bɛ dilan ni o hukumu de ye i bangena wagati min na i bange wagati fɛnw olu de bɛ kɛ safinɛ in na a bɛ se ka nafa ɲɛ e yɛrɛ ye cogoya min na a bɛ se ka garisigɛ lase i ma cogoya min na a bɛ se k'i ka koja mɔgɔw ye cogoya min na ani a bɛ se ka i lakana cogoya min na nka mɔgɔ o mɔgɔ i t'i bange wagati dɔn a ka gɛlɛ safinɛ ka se ka di e ma kamasɔrɔ a bɛ baara kɛ ni bange wagatiw de ye a ka fisa ni ne b'i dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu bɛ an lajɛ an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ halisa Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ni mɔgɔ min b'a fɛ k'i ka kibaruyaw dɔn dolo sira kan i bɛ se k'an wele 73 35 28 89 k'i ka datiw di a bɛ kɛ cogoya minnu na an b'o kɛ cogoyaw ɲɛfɔ aw ye aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na